Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. sur 20 ye aw ka jɛmukan ye min bɛna kuma an ka buna hadamadenya kan sigi ko balimaya siraw furu ko buna hadamadenya tɛmɛsiraw an ka teriya siraw o ni a ɲɔgɔnna camanw 19 sur 20 tarata o tarata radio chaîne 2 kan Awa Jalo ale ni an ka maa faamuyalenba wɛrɛw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka kuma an ka buna hadamadenya kan 19 sur 20 nɛgɛ ɲɛ 16 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma radio chaîne 2 kan aw ni Awa Jalo ni a ka maa welelenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Salamu alaikum dina kanimau salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum hamala kalandinu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanimau salamu alaikum salamu alaikum hamala kalandinu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanimau salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum Allah kira kanibalu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanimau salamu alaikum mateni wange salamu alaikum amala kalandeu salamu alaikum wa alaikum salam an bɛ foli kɛ nin waati in na ka bɛn ni aw ka sangaw ye radio chaîne 2 kan fɛn o fɛn sɔgɔlen bɛ radio chaîne 2 la nin waati in na 95.2 19 sur 20 kɛnɛ sigitɔ filɛ nin ye Ni hamala la ilaha illallah dina tiki hamala la ilaha illallah ya woni hamala la ilaha illallah Sheikh Tijani kanibauyo minnu bɛ mamadu dinɛ la aw salamu alaikum minnu wɛrɛ bɛ chrétien dinɛ na aleluya minnu tɛ nin si fɛnɛ na aw yɛrɛ ka foli bɛ radio chaîne 2 kɔnɔ yan an ka ladalatigiw an ma ɲinɛ aw kɔ tontigilakaw aw bɛ bonya bɛ yan aw bɛ foli bɛ radio chaîne 2 kɔnɔ yan aw minnu b'a sugu fiyɛw kɔnɔ nin waati in na k'an lamɛn aw foli bɛ yan nɔ minnu yɛrɛ b'u ka cakɛdaw la nin waati in na minnu fana b'u ka bolimafɛnw kan a n'a kɔnɔna la olu bɛ ka so siraw magɛn aw bɛɛ ka foli bɛ 19 sur 20 kɛnɛ kan Umu Jara jɛman ka kalandeni mankan don Hawa Jalo a n'a ka technicien Waraba nɛgɛ karafe ma falen fɔlɔ ayi Basolo very good Sulemani Sanugu sɛnɛfɔkɛ ni layidu bolokolon kanubaga ala k'ani sara ala k'ani jigi tugu aw ka foli bɛ radio chaîne 2 kɔnɔ yan kuma dɔnna bɛɛ lajɛlen bonya bɛ yan nɔ bi radio chaîne 2 kɔnɔ kalandeni sigitɔ filɛ kalanbulon kɔnɔ ni ka na karamɔgɔ ɲɛnafin bɔ awɔ n'i ye sini ɲɛ sigi i bɛ sini ye ni bulo in ma sigi gansan sabu ɲɔgɔn bilasira ko don awɔ a ye kalandeni dɛmɛ ni duwawu ye ya rabi ala kana kuma ba don an da kɔnɔ Shagine amala Tefi zarama Jaja manu Dina kanima udu ayaramolo mɔgɔ ti diya bɛɛ ye i tɛ se ka goya bɛɛ fɛnɛ ye an ka di minnu ye aw minnu kɛlen bɛ ka radio dayɛlɛ nin waati in na
k'a bila chaîne 2 la 19/20 na aw ni ci aw yɛrɛ ye kanu kuma man ca an bi so siri ka d'aw ma an ti kun aw la aw minnu y'anw kanu fo yan fo yɔrɔ janw anw lamɛnlen bɛ satellite sanfɛ an bɛ nɛgɛ siraw kan centre émetteur cakɛlaw olu kɛlen bɛ k'a dayɛlɛ k'a bila an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ aw la aw minnu yɛrɛ fana kɛlen bɛ k'aw ka radio bɔ nin waati na k'a bila fan wɛrɛ fɛ a tɛ komi k'an ka go aw ye o ayi kuma min bɛ ka fɔ o de man di ni kun ye bari an bɛ ka yɛlɛ e jeli kan i sɔn bɛ ne bolo yan k'a fɔ nka i mana ko fɔ ne ye o bari ne yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ an bɛɛ b'a kɛ ɲɔgɔn na ka tila k'a kun ɲɔgɔn fɛ ka tila ka yafa ɲɔgɔn ma ka tɛmɛ o tuma a baro sigi kun y'o ye ɲɔgɔn bilasira dunun k'an bɔra ɲɔgɔn lamɛnli dunun k'an bɔra ɲɔgɔn sɔnfɔ dunun k'an bɔra ɲɔgɔn tanu yɛrɛ dunun k'an bɔra a bɛɛ tɛ se ka kɛ sɔnfɔ ye kuma bɛɛ a bɛɛ tɛ se ka kɛ kɔrɔfɔli fana ye waati bɛɛ tuma dɔw la a ka kan an ka tanuniw fana kɛ minnu ɲɛna k'olu fo minnu man ɲi a bɛ kɛ sababu ye k'olu fana bila ɲumanya sira kan u k'a dɔn ko ɲumanya k'a sara ti ban hali tɛ yen a b'i fɔ fo ka taa fɔ min kɛra wa duwawu bɛ don i ye e min fana man ɲi i t'a lajɛ ten sa i fana ta ka to k'a fɔ min ye ɲuman ye baro sigitɔ filɛ nin ye aw bonya b'a la kalandenw bɛ galonbulon kɔnɔna la anw ka ca danaya dara ne Hawa Jalo de kan nin waati in na ka ne bila mikro kunna k'an sigi karamɔgɔ Umu Jara jɛman nɔ la ala k'a ye lahara sɔn sumaya ni silamɛ foli bɛɛ ye kalanden minnu bɛ ne ɲɛkɔrɔ nin waati in na n'o ye Madame Tunkara Mariam Jalo ye Madame Kuyate Salimata Sissogo Penda Dawu Absa Sise Ya Traoré Salimata Kamara aw bɛɛ bonya bɛ baro in na a y'an dɛmɛ ni duwawu ye ala kana kumaba don an da kɔnɔ karamɔgɔw an ka karamɔgɔw awɔ cɛman fara musomanw kan minnu b'a ɲɛkɔrɔ nin waati in na minnu bɛ so kɔnɔ nin waati in na minnu yɛrɛ somayɛlɛ mara aw bɛɛ ka foli bɛ yan nɔ aw bɛɛ bonya bɛ baro in na an bɛ duwawu k'aw ye ka segin ka duwawu ɲini aw yɛrɛw fɛ yarabi ala k'aw mɛn anw ni anw k'an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na k'aw mɛn ka anw bilasira ka sira jɛlen yira anw na anw sen kana da fili kala kan abada ka aw to balola ɲɛnamaya kɔnɔ minnu yɛrɛ somayɛlɛ mara u yɛrɛ k'u da saya ye komi ko ma kɛ
nɛgɛ karafe ma falen Sulemani Sanogo very good do. Ayiwa Basolo bi baro bena taali kɛ mun kan anw be kalo min kɔnɔna la nin ye bi nin waati in na nin ye 22 septembre kalo ye yɛlɛma hɔrɔnya an kɛra an yɛrɛ ta ye ka bɛn nin kalo in de kɔnɔna ma jɔnya juru tigɛra ka bɔ anw sen na malidenw sen na ka bɛn ni nin kalo in de ye n'o bɛnna 22 kalo in o tile 22 n'o ye septembre kalo in tile 22 san 1960 san o tuma an bɛ Ala fo ka barikada minnu y'o baara ɲuman in kɛ ka kɔn anw ye u bɛɛ folen do yan nɔ u somɔgɔw bɛ yan nɔ u kɔ bɛ sen na hali bi minnu bɛ ka u sen da u sendannɔ la hali bi faso di ɲumanya Basolo bi baro bɛna tali ko de kan faso di ɲumanya an kɛra an yɛrɛ ta ye an kɛra an yɛrɛ ma hɔrɔn ye jɔnya juru tigɛra ka bɔ an sen na an bɔra mɔgɔw ka mara kɔrɔ anw kɛra an yɛrɛ ta ye alhamdulillah rabbil alamina Ala ni ce Masa Rahamani min sɔnna ka malidenw k'u yɛrɛ ta ye k'an bɔ mɔgɔ wɛrɛw ka kalifa kɔnɔna la k'an bɔ mɔgɔ wɛrɛw ka sariya kɔnɔna la n'o ye nanzaraw ye k'an bɔ olu ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'an bɔ u ka yamaruyaw kɔnɔna la bari an tun tɛ se ka foyi kɛ ni olu ka yamaruya tɛ Masa Rahamani min sɔnna ka anw bɔ olu ka yamaruya kɔnɔ k'an kɛ an yɛrɛ ta ye an bɛ Ala fo ka barikada Basolo n'i ko k'i ka k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye i ka k'i yɛrɛ ta ye i ka i yɛrɛ ta o tɛ taa ni baara tɛ dɛ f'i yɛrɛ fɛnɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye i ka sɔn baara ma i ka sɔn sɛbɛ ma i ka se k'i yɛrɛ ta i kana ɲɛbɔ mɔgɔ ta fɛ i kana mɔgɔ juguya i kana nkalon tigɛ mɔgɔ ye i bɛ min sɔrɔ i wɔsiji la o de y'i halala ye o de y'i ta ye yɛrɛma hɔrɔnya tɛ sɔrɔ n'i ma da i yɛrɛ la n'i ma sɔn i yɛrɛ ye tiɲɛ don an bɛɛ ye jamanadenw ye an bɛɛ ye maliden ye nka Basolo an bɛɛ sɔnnen don a ma k'a fɔ ko Mali in ye anw de ta ye wa an bɛɛ kan ka sɔn o de ma ka baara kɛ n'o hakilina ye n'an bɛ kuma an ka yanga n'o hakilina n'o miiriya ye k'o wale ta ko Mali in ye anw de ta ye maa si tɛna se ka bɔ fan wɛrɛ fɛ k'i bɛna anw dɛmɛ an ka baara la ayi tari k'i bɛna anw ka jamana dilan an ye ayi anw de b'a dilan fɔlɔ anw de bɛ ye fɔlɔ ka anw ladege
fɛn o fɛn bɛna ka bɔ fan wɛrɛw fɛ aw bɛna sɔrɔ fɔlɔ wara kunkolo bɛ a tigiw bolo fɔlɔ dɔ bɛ se ka sen dɔ minɛ dɔ bɛ se ka kaman dɔ ta dɔ bɛ se ka kukala minɛ dɔ bɛ se ka golo yɛrɛ fɛnɛ minɛ nka nafamayɔrɔ malidenw f'an bɛɛ ka sɔn de ko anw de ye mali in denw ye anw de ye faso in denw ye faso in tɛ se ka kɛ foyi ye anw kɔ i n'a fɔ anw yɛrɛ tɛ se ka kɛ foyi ye k'a sɔrɔ faso in tɔgɔ bɛ anw na Basolo n'an sɔnna a ma k'a fɔ k'an bɛɛ ye maliden ye an bɛɛ ye maliden ye nka maliden ɲuman o ye jɔn ye fasoden ɲuman o bɛ dɔn cogo di o bɛ dɔn cogo di ka bɔ fasoden tɔw cɛ la sinon an bɛɛ ye maliden ye ka fasoden ɲuman ye jɔn ye faso jɔla ye jɔn ye anw minnu ye jamanadenw ye an ye danaya ta k'a da mɔgɔ minnu kan olu fana ye danaya sigi anw ma an ka fasoden ɲumanya walew anw minnu sɔnna k'a fɔ k'anw ye fasodenw ye k'an kɛra an yɛrɛ ma hɔrɔn ye k'an tɛna an sigi bilen k'an tɛgɛ da an sen kan an tɛna mɔgɔ ka karalɔn k'an kɔnɔ bilen an tɛna mɔgɔ ka yamaruya kɔnɔ bilen an bɛna baara kɛ an yɛrɛ ye k'an cɛ siri an yɛrɛ ye ka balo anw si la ni faso ko an ka min to an b'o to ni faso ko an ka min kɛ an b'o kɛ fo k'o se a dan na fasoden ɲumanya baaraw o bɛ dɔn cogo di fasoden ɲuman jamana sɔnna fɛn min ma i fana sɔnna a ma jamana ko an ka min kɛ i y'a kɛ jamana kunnaboli kow mana se kuma o kuma i jija n'i ma kɛ ɲɛfɛ i kana kɛ kɔfɛ i ka ye a la a bɛɛ tɛ se ka kɛ fɛn di ye o Basolo fasoden ɲumanya a bɛ kalan kabi bɛ du kɔnɔ kabi bɛ denmisɛnniya la fasojɔ wale baaraw o de ye fasoden ɲumanya ye dɔ b'a fɔ sa ko fasoden ɲumanya ye jumɛn ye e mɔgɔ min ma deli ka nkalon tigɛ i faso ye i kɛra i faso fɛ i m'i faso suɲɛ i ma fila fɔ i faso ye i k'a dɔn k'a fɔ ko faso tɛ feere a tɛ tɔnɔmada ka kɛ kumakolon fɔbaga ye fan bɛɛ fɛ ten ayi a ka ɲɛ an bɛɛ bɛ ɲɛli de fɛ o de ka di an bɛɛ ye e tɛ se k'a fɔ k'a ɲɛli ka di e ye e bɛ kumakolon na fan fɛ buruburuburuburu min kɛra o min ma kɛ o min dugulen don o min ma dugu o min yɛrɛ bɛn kɛra min kan k'a kana fɔ e bɔra n'o ye fɔlɔ k'a sɔrɔ hali o ma kɛ fɔlɔ e fana b'i sigi k'e ye fasoden ɲuman ye ayi e ye fasoden ɲuman ye e ye fasoden ɲumanya baara jumɛn kɛ an kana sɔn an ta ka kɛ fasoko la ka n'a ten ka taa ten hali n'a kɛra yiri kelen ye e k'o turu bani i faso da la nin bɛɛ bɛ fasoden ɲumanya ko fɔ fasoden ɲumanya baaraw ka ca ni ɲɛna fɔlɔ i bɛ ɲɛ yɛrɛ de ma o
ni ɲɛni yɛrɛ fɔlɔ ma i bɛ ɲɛ i ka denbaya ma i bɛ ɲɛ i fa n'i ba ma sigida bɛ sɔrɔ ka bɔ i nɔ kan n'olu bɔra i nɔ kan jamana yɛrɛ bɛ bɔ i nɔ kan a tɛ karaba o ayi i n'a bɛ bɔ du kɔnɔ de fasoden ɲumanya dutigi ɲuman n'i taara sɔrɔ a ka du kɔnɔ i b'a dɔn ko nin ye don dɔ faso jɔla ye nin ye don dɔ jamanatigi dɔ ye Basolo an bɛɛ b'an disi gosi bi k'an ye maliden ye an bɛɛ ye maliden ye nka maliden ɲuman ye jɔn ye fasoden ɲuman ye jɔn ye fasojɔla ye jɔn ye ayi a tɛ komi k'e tɛ fanga la bi i tɛ pilasi la o tɛ dɛ hali e min sigilen filɛ i ka butigi kɔnɔ n'i sɔnna faso ye ka sɔn cɛsiri ma ka sɔn baara ma kana mɔgɔ ta ma kɔnɔ i ye fasoden ɲuman dɔ ye faso kunkanko foyi tɛ wuli ni e t'a la e ko k'e ye fasoden ɲuman ye faso ka bunnatigɛ sɛbɛn o foyi tɛ e bolo wolo sɛbɛn tɛ e la kuma tɛ karidante ma e bɛna dɔn cogo di k'e ye faso yɛrɛ den ye faso den ye fɔlɔ kuma t'a ɲuman ma bari bunnatigɛ sɛbɛnw o de bɛ mɔgɔ ko fɔ k'i yira n'i yera hali n'i tɛ se kuma la hali ni banabagatɔ hali n'i bɛ saya ni balo cɛ sɛbɛn minnu bɛ y'i kun o de b'a yira k'a fɔ n'i ye nin ye i ye nin ye o ye fasoden ɲuman taamasiyɛn ye fɔlɔ e ko k'e ye fasoden ɲuman ye e tɛ takisi sara i tɛ impôt sara e tɛ nin si dɔn i tɛ fédéral sara e ka fasoden ɲumanya bɔra min e tɛ faso ka taamasiyɛnw si dɔn faso ka tampon ye min ye a taamasiyɛnw a ka jɔnjɔ drapeau e t'o dɔn faso ka dɔnkili faso fasa e t'o dɔn a ma taga dankɛ sa i bɛ se k'a ɲini ni kɔrɔfɔ in bɛɛ lamɛnlen kɔfɛ k'i ka fasoden ɲumanya sabati awɔ an bɛɛ ye maliden ye nka fasoden ɲuman dɛ o bɛ dɔn ni sɛbɛn furaw ni i tagacogo i nacogo i kumafɔ cogo i ko kɛ cogo i waleya kɛ cogo i bɛ kɔlɔsi cogo min mɔgɔw fɛ mɔgɔw b'i fo cogoya min na fasoden ɲuman bɛ dɔn ten ko jɔyɔrɔ t'i bolo kana jɔ i yɔrɔ la dɛ jɔyɔrɔ b'i bolo ni mɔgɔ nana diɲɛ kɔnɔ i yɛrɛ de bɛ jɔyɔrɔ di i yɛrɛ ma i bɛ baara min na a kɛ fo ka s'a dan na awɔ i bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ e ladonna n'o de ye i tɛ se foyi la ni nin tɛ i ma fɛn wɛrɛ kalan ni nin tɛ e k'i wa ma bani a mɛnna a janyana i b'a tɔnɔ sɔrɔ nka ka kɛ filankafoya ye n bɛ yan bi n bɛ yan sini ni min ɲɛna don min n bɛ yen ayi i tilema nin faso tɛ taa tilenni kɔ fasoden ɲuman tilenni b'a faso ye de e tilennen don wa i tilennen don ayiwa a bɛ dɔn sisan
Allah ku men ke maliba ye jomoti ya no fo Allah Basolo an kɛra an yɛrɛ ma hɔrɔn ye an kɛra an yɛrɛ ta ye an bɔra jonya juru kɔnɔ jonya juru tigɛra ka bɔ an sen na nin y'o dɔnkili dumanw ye ka maaw hakili jigin don dɔ la bɛɛ ti jɛ ka sa ɲɔgɔn fɛ o hali bi mɔgɔ dɔw bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ yan a kɛra minnu ɲɛna n'u b'a tarikuw la kalan ye an y'an yɛrɛ ta an kɛra an yɛrɛ ma hɔrɔn ye alhamdulillah ka bɛn ni 22 kalo in ni septembre kalo in Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ nanzarabilen ka jɔnya kɔnɔ ka bɔ nanzarabilen ka mara kɔnɔ ka bɔ nanzarabilen ka kɔlɔsiliw kɔnɔ ka bɔ u ka yamaruyaw kɔnɔ alhamdulillah an bɛ Ala tanu an bɛ kalo bala ni septembre kalo in kɔni ko caman kɛra nin kalo in kɔnɔna la malidenw anw sɛwalen don ka bɛn ni an ka nisɔndiya ni malidenya ye an ka disi gosi ni malidenya ye i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la Basolo an caman sigilen bɛ Mali in kɔnɔ Mali yɛrɛ tɔgɔ a nana cogo di jɔn de ye Mali tɔgɔ da bɛn kɛra kan de wa yali dɔ de nana kana Mali tu tigɛ wa k'a fɔ ko nin yɔrɔ tɔgɔ ye Mali wa a bɔlen Sudan na an sera an ka ɲininikɛla ma Ibrahim Njayi Mali sɔrɔla cogo min maliden ɲuman ye jɔn ye an ka Ibrahim Njayi ka kɔrɔfɔw lamɛn a ye mun sɔrɔ ka fɔ an ye Mali ko kun ka an k'o lamɛn bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ Ibrahim nka bɛɛ ko ma Iba jamu ye Njayi sanfɛ kalanso université o karamɔgɔ ye n ye an ka laadala ko n'an ka dɔ fɔ n'an ka kɔrɔlen ko ɲɛɲinibaga tubabukan na ko chercheur o tɛmɛnen kɔ Ala ye n garijɛgɛ an ka du kɔnɔ an ka kalan sira fila wɛrɛ fara an kun min ye diinɛw bɛɛ kalanni ye Ala barika la bi n ye do Kayidara karamɔgɔ fɛnɛ ye diɲɛ jamana bɛɛ la jamana kelen min ni Ala yɛrɛ de y'a sigi Ala yɛrɛ de y'a dan o ye Mali de ye an bɛnbaw ye kirina kɛlɛba ban tuma min o y'a sɔrɔ tiɲɛni caman kɛra fagali caman kɛra san 10 kɔlɔlɔ o de nana kuncɛ kɛlɛba la ko kirina kɛlɛ san 1235 tubabukan na ko 1235 Mali siya bɛɛ sen donna kɛlɛ in na bɛɛ farala Sunjata kan k'a kuncɛ sisan ko Mandenkaw dɔrɔn tɛ dɛ Manden bɛ taa ɲɛnabɔ Jata fɛ kɛlɛ kɔni sɔrɔla Manden bɔli bolo la nka ko tɔ minnu farala Jata kan n'olu tɛ Mandenkaw ye olu ni Mandenkaw fɛnɛ bɛ ko dɔ de dilan ɲɔgɔn fɛ sa kɛrɛfɛ u taara o kuma lasigi kɛ Kurukan fɔ siya bɛɛ kan bɛɛ diinɛ bɛɛ sigiyɔrɔ bɛɛ baloyɔrɔ bɛɛ balocogo bɛɛ k'anw bɛ kɛ barajuru kelen ye cogo di o kuma kɛra u ma se ka ɲɔgɔn ye dɔnnibagaw ko ni ŋaniyaw ye kelen laɲini kɔni ye de an tɛ ɲɔgɔn labila tuguni an bɛ kɛ barajuru kelen ye an ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Jata sababu la an farala ɲɔgɔn kan n'o jɛlen don sisan an ka nin ko di Ala ma Ala k'a taamasere an ye min b'an bɛɛ ko fɔ ka kelenya ko fɔ ça fait Ala deli de kɛra o la ka saraka bɔ o la ka Ala wele damakasi kɛ e ka fɛn dɔ yira anw na e ka fɛn dɔ taamasere min b'an bɛɛ ko fɔ ɲɔgɔn fɛ min bɛ anw ka kelenya sɛmɛntiya fo ka taa min kɛ o jaabi nana bange ji la Mali musoman jubatɔ la ma
dɔw bɛ kɛ tuma min na rajɛli bɛ kɛ tuma min na o y'u kale ɲɔgɔn ye ne y'aw janfa an daba ma ala e ka ne ta tiɲɛ ka ne si nagasi ni ne ye siya tɔw janfa ni ne ye an yɛrɛ janfa e ka ne ta tiɲɛ ka ne si nagasi kɛlɛtigi bɛɛ de y'i kali nin na u ye kori ci k'u tɛgɛ ci ka jeli tɔni a kɔnɔ i b'i yɛrɛ tɛgɛ tigɛ k'i yɛrɛ jeli tɔni ko tamasere ka sɔrɔ an daba ma fɛ ji la mali musoman jubatɔlama de fɛnɛ nan'i jɔ u ye kori min ci k'u jeli k'a kɔnɔ ale fɛnɛ nan'i jɔ k'i jeli bɔn ka fara tɔw ta kan k'o tuma ala y'an jaabi ni fɛn dɔ ye k'a ta o ma san 1235 ko anw fa ye mali ye anw ba ye mali ye o tuma anw bɛ kɛ mali denw ye safi an ka jamana nacogo filɛ nin a sɔrɔla ala deli de kɔnɔ mɔgɔ si fa ma mali tu tigɛ mɔgɔ si ba ma mali tu tigɛ ala deli ni duwawu ni saraka bɔ de ye mali tamasereya di an ma o tuma k'an bɛɛ y'a den ye ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ min tu tigɛra yɔrɔ min sigira mɔgɔ wɛrɛ fɛ ko k'a sɛmɛntiya ni kan ye o yɔrɔ la o tuma an b'aw laban ni ka ye dɔ ye bamakɔ sigi an b'a fɔ bamakɔ ka dɔ ye buguni sigi an b'a fɔ buguni ka dɔ ye gawo sigi an b'a fɔ gawo ka jamana minnu b'olu lamini n'an ko bɛlɛdugu n'an ko kɛnɛdugu n'an ko adagi n'an ko masina n'an ko jaka n'an ko gidimaka n'an ko kaso olu bɛɛ bɛ laban ni ka kaso ka gidimaka ka faransi ka ameriki ka hali bɛ taa diɲɛ ɲɛfɛ nka n'a sera mali ma ko mali den ko sisan ko k'o yɔrɔ de ta ala sɔn min dira an bɛɛ ma bɛɛ ka to kalan i somɔgɔ ko i ka kan o tuma ni bamanankan na n'an ko mali den n'i b'a fɔ filakan na i bɛ den mɛn a kɔnɔ n'i bɛ kɔrɔbɔrɔkan fɔ i bɛ den mɛn a kɔnɔ n'i bɛ miyankakan fɔ i bɛ den mɛn a kɔnɔ n'i ye kan o kan ta anw fɛ yan n'i ko k'i bɛ anw ko fɔ jamana ko la dɔrɔn i bɛ den mɛn a kɔnɔ k'o tuma o b'a yira k'a fɔ an bɛɛ duba kelen den fa kelen ba kelen an bɔra mali min na ni ala y'a d'an ma ala ma nin kɛ diɲɛ jamana si ye ni mali tɛ jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ a yɛrɛ ye min sigi ka tamasereya fo anw kelen ni e kunnajara ka k'o den o tuma i tɛ fitinin ye cogo si la fasoden ɲuman bɛ dɔn sira saba fɛ an bɛnbaw ko ten u ye kalansira bɔ ko adamaden bɛ dilan faamuya bɛ di adamaden ma sira saba de fɛ n'an y'o baara ka se a hakɛ la o tuma anw de bɛ kɛ misali ye diɲɛ kɔnɔ jamana min n'a bɛ adamadenya dafalen ko fɔ anw de bɛ kɛ misali ye yecogow tɛ kelen ye balocogow tɛ kelen ye diinɛw tɛ kelen ye anw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔw la baara ka miirina dɔw la nati min bɛ fasodenya dafalen ko fɔ ka mɔgɔya dafalen ko fɔ faso kɔnɔ ko sira saba fɔlɔ ye farikolo ye filanan ye dusukolo ye sabanan ye kunkolo ye ni saba de bɛ baara ɲɔgɔn fɛ adamaden la n'o tɛ tɔ k'a jɛ fasoden ɲumanya bɛ sɔrɔ mun fɔlɔ fɛ k'i k'i farikolo kalan k'a dɔn ala ye sɔn farikolo min na n'o bɛ faranfasiya ka bɔ jama tɔ la k'i k'i farikolo in de kalan k'a dɔn n'i tilala farikolo la ko dusukolo fɛn bɛɛ ye dusu ye ala belebeleba bi mali kɔnɔ o ye kunkolo ye ni kunkolo ma baara dɔrɔn adamaden i ni bagan man jan k'i k'i yɛrɛ dɔn i faso la k'i yɛrɛ dɔn i baso la o de kama bɛnbaw ko ko so dɔn ji dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn ɲɔgɔn tɛ tɔ ninnu dɔnniya bɛɛ ka ɲi dɛ nka fasoden ɲuman b'a daminɛ ni mun de ye a faso ye mun ye ale fa ye jɔn ye o fɛnɛ fa ye jɔn ye ko ala ma bolokɔniden 5 d'an ma fu k'i k'a ta kini fɛ ko y'i faso ko numan bolo fɛnɛ bolodenkɔni 5 bɛ yen e de y'i ba den ye o tuma i b'a daminɛ n'i yɛrɛ bolodenkɔni fitinin na i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ ko fasoden ɲuman u ye fɛn 10 fɔ 5 an b'o kɛ 5 an t'o kɛ n'i ye maliden 5 jumɛn i b'o kɛ i bɛ mɔgɔya kɛ an ti bagan ye an bɛɛ mɔgɔ cɛ ye mɔgɔ ye muso ye mɔgɔ ye denmisɛnnin ye mɔgɔ ye maakɔrɔ ye mɔgɔ ye fila ye mɔgɔ ye arabu ye mɔgɔ ye tamasɛki ye mɔgɔ ye bamanan ye mɔgɔ an bɛɛ mɔgɔ malidenw bɛ ɲɔgɔn jate mɔgɔ de k'a kana da fɔli dɔrɔn ma i b'a waleya de a bɛ kɛ sɛbɛ de mɔgɔ sɛbɛya n'o kɛra an denw bɔ yen ka tugu o nɔfɛ mɔgɔ sɛbɛdenya n'o bɔra yen ko bɛɛ k'i fasiya ti mɛn nka bɛɛ ka kɛ hɔrɔn ye n'i ye min fɔ i b'a kɛ n'i ye min kɛ n'i ɲininkara i bɛ jɔ a la o de ye hɔrɔn ye tɔgɔ ko tɛ jamu ko tɛ an k'o fili fɛnɛ bɔ a la bi mɔgɔ ye hɔrɔnya kɛ tɔgɔ ni jamu ye tɔgɔ ni jamu tɛ ko nka nin naani mɔgɔya mɔgɔ sɛbɛdenya ka fasiya ti mɛn ka kɛ hɔrɔn ye o t'a bali tuma ni tuma an ka furuku ɲɔgɔn kɔ an ka kɛlɛ ko sabu hali ɲini nɛ bɛ kɛlɛ da kɔnɔ k'o tuma an bɛ mun de kɛ n'i ye mɔgɔ ye maa sɛbɛden ye hɔrɔn ye i tɛ nɛni kɛ i tɛ bugɔli kɛ i tɛ fagali kɛ i tɛ lajabali kɛ i b'i sinama ɲɔgɔn kun k'o tuma an k'a kuncɛ ni sinankunya ye nin ye fɛn 5 ye an b'o de kɛ 5 min n'an t'o kɛ n'i ye maliden ye fasoden ɲuman tɛ sɔn mun ma mali kɔnɔ fɛn fɛn tilali a t'a la an ka du tɛ tila an ka kin tɛ tila an ka jamana tɛ tila mali tɛ tila a tɛ feere
a tɛ tɔnɔma da a tɛ di ala sɔn de don a tɛ di e kɛlɛ ma a tɛ di ka du ma a kalifalen de don ni du dir'i ma du kalifalen don ni kin dir'i ma kin kalifalen don ni tɔn dir'i ma tɔn kalifalen don tigiya o tigiya a kalifalen de don k'i k'o de faamu i kelen ta tɛ mali la ko duurunan ye mun ye a tɛ dun faso nafolo tɛ dun a dugukolo tɛ dun wa n'i sigi k'i miiri fana k'i b'a ta k'a k'i sago ye ayi k'i b'a fɔɔnɔ o tuma mali tɛ tunu saya tɛ se ka mali dun k'a tunu fo ala ko siɲɛ hakɛ min ale b'a lɔn bolilanba ka fasoden jugu tɛntɛn ka bɔ an cɛ ma k'o ka dafa donc nin fɛn tan de don duuru an b'o kɛ mɔgɔya mɔgɔsɛbɛya mɔgɔsɛbɛdenya fasiya tɛ mɛn ka kɛ hɔrɔn ye ani sinankunya duuru bɛ yen an t'o kɛ a tɛ tila a tɛ feere a tɛ tɔnɔmada a tɛ di a bɛ kalifa de wa a tɛ dun i kelen ta tɛ maliden ka baara filɛ maliden ɲuman sisan n'an bɛ taa mɔgɔkɔrɔba kunda dɔwɛrɛ bɛ fɔ ka fara a kan sabu denmisɛnnin niyɔrɔ ani mɔgɔkɔrɔba niyɔrɔ u tɛ kelen ye fitininw bɛ kalifa kɔrɔbalenw de ma denw bɛ kalifa bangebagaw ma ko n'i kɔrɔbayara n'i sera malidenya hukumu kɔnɔ san 15 ni ala y'i si jɔ k'o kɔnɔ n'e sera san 15 an b'a jate sisan k'a fɔ i bɛ ɲuman dɔn ka bɔ juguman na i bɛ se ka kow faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na k'o tuma duuru wɛrɛ bɛ yen min juru bɛ e la k'i ka yeko i k'o kɛ dɔnko ye dɔnko i k'o kɛ fɔko ye fɔko i k'o kɛ kɛko ye kɛko i k'o kɛ ɲako ye donc maliden bɛ diɲɛ ko o ko kɛ a bɛ na nin cogo de fɛ diɲɛ ko o ko ni e bɛ fɛ k'o fɔ i bɛ fɛ k'i sen don a la i bɛ fɛ k'o daminɛ yali e y'a ye wa i ɲɛkisɛ la wali yali e y'a ye hakili la wa i ye hakili baara i taara kalankɛ ka kunnafoni ɲini k'a ye wa fɛn o fɛn ni e m'a ye i ɲɛ la fɛn o fɛn e m'a ɲini k'a ye hakili la i da t'o la i sen t'o la i t'o daminɛ donc ko k'a daminɛ i ye ko n'i y'a ye i ɲɛ la n'i y'a ye ni hakili ye o tuma a bɛ fɔ k'i b'a dɔn i ye ko bɛ kɛ dɔnko ye n b'a dɔn n bɛ n bɔ a kan ayi o tɛ dɛ o tɛ maliden ka baara ye ni n y'a dɔn n bɛ taa fɔ de fɔlɔ i bɛ t'i sara de fɔlɔ karisa ne bɛ fɛ ka nin baara de daminɛ ne bɛ fɛ ka kaba de sɛnɛ walima ne bɛ fɛ ka taa mɔbili dilan de kɛ walima ne bɛ fɛ ka don dɔgɔtɔrɔya de la i bɛ taa fɔ danayamɔgɔ dɔ ye dɔnnibaga dɔ ye min b'i bilasira k'a sɛmɛntiya k'a fɔ i ye min ye n'i b'a jate k'i b'a dɔn awɔ k'o jati de don o dɔnniya in de ka ɲi fili t'a la n'i ye o tuma ye ko k'o kɛ dɔnko ye ka dɔnko k'o kɛ fɔko ye o tuma de i bɛ fɔko yɛlɛma k'a kɛ kɛko ye i bɛ sɔrɔ ka taa kɛ ko nka n'i y'a kɛ i ma tila dɛ o danfaraba fana bɛ maliden ani maliyɛn cɛ maliyɛn b'a kɛ dɔrɔn ka tɛmɛ n'a sen fila ayi maliden to maliden man'a kɛ maliden bɛ jateminɛ de kɛ f'a ka ɲa fo dɔ k'a sɛmɛntiya k'a fɔ nin min kɛra dɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin ɲana karisa i ye yɔrɔ furan tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ jɛra nin ɲana karisa i ye fɔli kɛ ayi bi kɔni fɔli in diyara yɛrɛ de a ɲana i ye dɔɔnin kisi tiɲɛ yɛrɛ la a ɲana f'a ka fɔ k'a ɲana n'a ma fɔ k'a ɲana dɔrɔn i ma tila k'a ta san 15 i si tɔ bɛɛ fo ka taa min kɛ nin duuru don diɲɛ ko o ko ye ko kɛ dɔnko ye dɔnko kɛ fɔko ye fɔko kɛ kɛko ye kɛko kɛ ɲako ye ko maliden tɛ se ka nin kɛ san 5 kɔnɔ k'a ti bɔ nɔgɔ la a ti kɛ fɛn ye
Ousmane Sako i da saya ye komi foyi ma kɛ artiste ye baara kɛ an ka ɲamakalaw ye baara kɛ san bi joli dɔnkiliw n'i y'u lamɛn bi i b'a fɔ k'a dara bi de bari o kow de bɛ ka kɛ bi professeur Iba Ndiaye an b'i fo ayiwa 19/20 kanubagaw aw ni ne Iba Ndiaye ye dɔ fara an ka daniya kan dɛ a y'an ka dɔnniya yakubaya k'an ka dɔnniya bonya maliden ɲuman ko la ani Mali yɛrɛ tɔgɔ sɔrɔla cogo di ayiwa kuma dɔnnaw b'a fɔ ko yiri min turula ani yiri min falenna olu ye kelen ye wa Ala ye min dilan ka fɛn min bila k'a tɔgɔ nati a yɛrɛ ma ani nazaraw nana kana yɔrɔ min tu tigɛ k'u sigi ka mɔgɔ kelen nati ka mɔgɔ fila nati ko a ye nin tɔgɔ kɛ nin o ye kelen ye anw bɛ se ka to jɔn ka janfa na malidenw an bolo bɛ Masa Rahamani bolo awɔ a bɛ lombo lanban de nka a ti bɔn abada o tuma an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka dugawu kɛ Mali ye hali bi Ala k'an segin an yɛrɛ ma k'an kɛ an yɛrɛ ta ye ka jamana in bɔ hali bi a ɲinibaga juguw bolo k'an ka jamana kolo sumaya ka fitinɛ in dafaga pewu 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 o se bɛ Ala de ye ko kɛ malidenw ye Basolo ne hakili b'a la anw denmisɛnniya maliden ɲumanya baara tɛ se ka fɔ ka ban fɛn bɛ n bolo fɛn tɛ n bolo n y'o fɔ n bɛ segin a kan o tɛ maliden ɲumanya baara bali hali e min tɛmɛtɔ filɛ nin ye ne b'i sen na i ye gabakurun dɔ ye sira cɛmancɛ la i ye yiriba dɔ bolo faralen binnen ye gɛrɛ i k'a ta ka bɔ i mani i k'a bila kɛrɛfɛ Ala ma bolimafɛn nɔgɔya e ka bolo sira kan mais minnu bɛ ka sira matarafa i y'u ni kisi i y'u ni kumabɔ nin bɛɛ ye maliden ɲumanya ye an ka sugu minnu filɛ nin ye k'a daminɛ damanani na ka se suguba kɔnɔna la ka se artisanat ni ma fili ma ɲinɛ aw tulo bɛ na kalo juma fɔlɔ o juma fɔlɔ sugu ninnu tun bɛ furan n'a don sera n'a ma kɛ kalo juma fɔlɔ ye a bɛ kɛ kalo juma laban ye n'u taara juma seli la ka butigi datugu ka taa juma seli dɔrɔn o ye butigi da fermeli sugu fiyɛlaw bɛ sugu furannaw bɛ na ani minnu bɛ sugu fiyɛ fɛnɛ ka sosow ni ɲɛbɛrɛw bɛɛ faga nin bɛɛ ye fasoden ɲumanya baaraw ye o kɛra cogo di anw ka sugu bɛ cogo di bi aw minnu bɛ suguba kɔnɔ aw tulo bɛ na aw minnu bɛ dibidaniw na aw minnu bɛ sugu misɛnninw na aw ka sugu bɛ san joli bɔ bi a tɛ furan dɛ fo n'a kɛra i yɛrɛ mana na sɔgɔmada fɛ k'i ka butigi danni furan dɔrɔn o ye fasoden ɲumanya ye o ye maliden ɲumanya ye wa ne hakili b'a la ninnu tɛ waati janw ye koyi nin bɛɛ kɛra anw ka ɲɛnamaya kɔnɔna la anw denmisɛnnama n'a fɔra ko don min somelen don sini somelen don anw denmisɛnw tun bɛ kɛ kulu ye ka taa gidɔrɔnba da la ka taa gidɔrɔnba furan sanko ni 22 septembre in bɛ ka se tantɔ ayi bɔ baara ɲɛ sa dɛ kari kɔnɔnaw an b'an ka bɔlɔnw furan k'an ka fonsew bɛɛ bɔ k'a ɲɛ ka yiriw pɛntiri ekɔlisow b'o cogo kelen na denmisɛnninw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye n ko nin bɛɛ ye faso kanu de ye ka taa yɔrɔw furan minnu bɛ taa sɛnɛ kɛ olu bɛ taa sɛnɛ kɛ minnu bɛ taa siyɛnni kɛ olu bɛ taa yɔrɔw siyɛn minnu bɛ taa sosow gɛn ka bɔ yɔrɔw la ka yɔrɔw pɔnpe nin bɛɛ tun bɛ kɛ fitiri yanfanw fɛ quartier ni quartier
ni samiyɛ ban waati sera u bɛ na mɔbiliw la wula o wula eri a denw bi fɔ fɔlɔ bɛɛ ɲɛna ayiwa nin denw minnu bi sosow faga soso fagalaw bɛ na u ka kinw kɔnɔ dɛ minnu bi fonsew bɔ u bɛ na nin don dɛ a y'a kɛ tan a y'a fɔ tan bɛɛ b'i labɛn ka bɛn ni nin don ye o fasoden ɲumanya wale u taara min n'a ma diya i t'i sigi k'an filɛ e k'a da ta bangena kana sɔrɔ i fa bɛ faso jɔ baara de la i fa bɛ faso dilan baara de la a ye du dilan ka sinjiyaw tugu ka balimayaw dilan ka aw kala ɲɔgɔn na ka tila ka bɔ ka kɛ faso den ɲuman ye faso jɔ baara i ɲɛ yɛrɛla k'i fa y'o de la wali i ba y'o de la u ma baara fila kɛ a ye ni faso kungo wulila dɔrɔn olu bɛ yen n'u ti fɔlɔ ye u ti kɔfɛ abada u camancɛ la ka nin bɛɛ dilan ka bila aw ɲɛ e ma se ka kɛ foyi ye faso kumasuluden kɔ e ma se ka kɛ foyi ye faso janfana kɔ faso burujala kɔ faso lagosibaga kɔ e k'i miiriba ni i fa ye baara mun kɛ i fa tɔgɔ bɛ mali tarikuw la hali sini i ba ye kɛlɛba minnu kɛ indépendance ta ni san cɛ n'olu kɛra musoba fɔlɔw ye ka musow ka sen yɛrɛ kɔrɔw baaraw sabati ka ba don musow ka koɲɛw la
k'an kɛra an yɛrɛ ta ye jɔyɔrɔ ka di musow fɛnɛ ma e ba ka baarabaw bɛnna ninnu ma i ɲɛ yɛrɛ la k'a sɔrɔ i masaw bɛ ka nin de kɛ e ye mun ta o baara la bi e kɛra o baara contraire kɛbaga ye bi e b'i yɛrɛ dɔn wa e bɛ se k'a fɔ k'e ye fasoden ɲuman ye wa e ye maliden ɲuman ye ayi i fililen don i bɛ min na i kɔrɔ dɔɔnin don dɛ i bɛ min na i m'a min sin fɛ i m'a salo bomo si la i kɛra i yɛrɛ de ye nin ye fasoden juguya de ye bari nin bɛɛ kɛ kun ye nata ko ye i tɛna fɛn sɔrɔ i n'i faso ma kɛ e bɛ wele cogo di sisan denmisɛnniya tɛ mɔgɔ tiɲɛ sa ayi hali n'i ye denmisɛnnin ye faso kanu bɛ kalan kabi bɛ deniya la waati min na kalansow kɔnɔnaw la aw ni ɲɔgɔn cɛla la faso kanu a ti karaba olu ye fɛnɛ kɛ kuma fi ɲɛna o yi ko sɛnɛkɛ bolo t'i bolo o fana ye yɛrɛ dɔn mali dɔ ye yɛrɛ dɔn mali dun tɛ miiri la yɛrɛ dɔn mali ni hakili ntanya yɛrɛ dɔn mali ta jujɔn dɔn yɛrɛ dɔn maliya ye kojugu ye jamana maaw yo yɛrɛdɔnbali ye jɔnni fɛnɛ ye tuguni e bangena k'a sɔrɔ i faso ye siraba min dilan ka gidɔrɔn min da k'o bila e ɲɛ n'o tɛ aw ka dugu kun ye siraba bilennin de ye o ni san yɛrɛ kun nana hali mɔgɔ kun tɛ se ka boli a fɛ a bɛɛ bɛ kɛ ji ye e ye dɔrɔmɛni 2 sɔrɔ bi e nan'o sira tigɛ ka baga gidɔrɔn kɛnɛ ma k'a tigɛ k'i ka worobinɛ co tɛmɛ a fɛ yari k'i ka kuran fili tɛmɛ a fɛ e ye mun kɛ san k'o dilan e ye mun kɛ k'a tugu ka kari kɔnɔna cɛ tigɛ k'e ka worobinɛ co bɛna da e ma dingɛ datugu i ye dali minnu waraka i m'u dilan hali tɛmɛni kɛlen don baara ye adamadenw ma sigiɲɔgɔnya kɔnɔna la e bɛ se k'i disi gosi k'e ye maliden ɲuman ye e ka fasoden ɲumanya bɔra min ka don mobilibaw kɔnɔ ka olu boli fo ka don avion kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛw lajɛ aw da b'a la don o don yan dilannen don yan bɛ tan ni jamana in bɛ tan i tɛ se k'i daji tun yan i tɛ se ka minɛn bila yan i tɛ se ka furankala fili yan jamana ɲɛmɔgɔ m'o kɛ koyi jamanaden ɲumanw fasoden ɲumanw de ka baara ye o ye i bɛ boli la jamana minnu kɔ dɛ ka taa k'olu dilannen don dɛ n'i y'i jija an yɛrɛ k'an jija ɲɔgɔn bolo yan an fana ka jamana bɛ dilan o cogo la ɲɛmɔgɔ tɛna dilan ka d'a ma koyi a ye ɲaman kɛ tan a ye ɲaman bɔ tan anw yɛrɛ de b'o hakilina ɲuman sɔrɔ o nin bɛɛ ye fasoden ɲumanya baaraw ye ni bi tɛ anw ɲɛma yɛlɛ ka GIE to yen nɔ ko yɔrɔ bɛ fura sara la non nin bɛɛ tun ye Ivoire mɔgɔw ka baara ye olu de tun bɛ yɔrɔw fura k'i ŋɔnɔ denmisɛn ɲumanw fasoden ɲumanw bɛ bɔ u bɛ kɛ kulu ye muso ɲumanw bɛ bɔ cɛ ɲumanw bɛ bɔ fasoden ɲumanw faso jɔlaw faso dilannaw u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o b'a sɔrɔ u y'a communiqué di ɲɔgɔn ma fɔlɔ du ni du o don mɔgɔ tun t'i disi gosi ko ne ka wusa nin ma ko nin bɛ ne bolo bi ne tɛ se ka nin kɛ a ye karisa bila a la nin bɛɛ ye fasoden ɲumanya baaraw ye fɛn dɔ jɛngɛna a ma bɔn fɔlɔ dɛ ka n'i yɛrɛ gosi ka n'i disi gosi k'e ka wusa i faso ma ni faso in tɛ e tɛ kɛ foyi ye ni faso baara daminɛna n'i ma kɛ fɔlɔ ye kana kɛ laban ye sa
ni faso ko ka don min bila k'o don ti baara o don somelen don nin don an bɛ bɔ an bɛ taa nin kɛ o don ye ka baara kɛ don ye e ko k'e ye fasoden ɲuman ye k'e ye jamanaden ɲuman ye maliden ɲuman ye e bɛ faso ka fɛtiw contre la k'a sɔrɔ e ma bange don minnu yamaruyara ko nin don in ti baara nin don ye nin ye nin don ye nin e kelen bɛ se k'i kɔgɔ da faso kɔgɔ la ni jama taara yɔrɔ min e ka taa i mani a dɔ bɛ dɔ la i ka laɲiniw bɛ sabati i ka fasoden ɲumanya baara a bɛ sankɔrɔta i bolo e ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ni jamana k'e balo k'e kalan k'e furakɛ e sera juru sara ye jamana ye i ye kalan min kɛ i ka n'o dɔnniya di ka jamana n'a denw ma e k'o dɔnniya min bɛ e la e y'o wusaya i faso ma i taara jamana wɛrɛ kɔnɔ k'i bɛ taa baara k'i k'o wari sɔrɔta ka bon n'i ka faso ta ye e faso kanu b'e la e jamanaden ɲuman ya e bɛ se k'i disi gosi ni malidenya ye wa ni m'i faso kanu a diya la i bɛ k'a fɛ a goya la bari i bɛ bolila jamana wɛrɛ minnu kɔnɔna la k'i bɛ taa diɲɛ ɲini ye n'i sera yen k'a sɔrɔ e faso kanu kelen tɛ i la i bɛ taa sɔrɔ olu faso b'u bolo tɛgɛ fila de la awɔ hali kuma kolon i tɛ se k'a fɔ olu faso ma kuma t'u ka ɲɛmɔgɔw ma u b'i minɛ k'i datugu yɔrɔnin kelen an y'o ye jamana wɛrɛw kan maliden bɛɛ tɛ dɛ maliden ɲuman caman bi kɔ kan dusukolo ye dɔw la taa kɔ kan olu minnu taara kɔ kan k'a sɔrɔ faso kanu tɛ u la u ma faso ka foyi ɲɛɲini k'a dɔn u y'u to jamana wɛrɛw kɔnɔ ka faso ko bɛɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ni san tununa mali kɔnɔ bi ko to yen olu bɛ min mɛn faso ko la anw yɛrɛ minnu bi kɔnɔna la bi anw t'o kalama bari u taara ka sɔrɔ u m'a ɲɛɲini u selen yen u y'a ye u bɛ mɔgɔ minnu ka jamanaw kan olu faso b'u bolo cogoya mun na faso kanu a ti karabasa tile kelen ko tɛ o i n'a bɛ bange de i n'a bɛ wuli de an ye jamanaw fana ye an ka denmisɛnniya yaala kɔnɔna la an sera jamana minnu na ni olu ka faso jɔnjɔn bɛ ka jigin yani n'a bɛ ka yɛlɛ bɛɛ b'i jɔ k'i kɛ sewu hali minnu bɛ mɔbili kɔnɔ u bɛ bɔ mɔbiliw kɔnɔ k'u jɔ fɔlɔ k'u tɛgɛ da u disi la minnu bɛ motow kan hali sennamɔgɔ bɛ jɔ hali limɔgɔ tɛ tɛmɛ wagati e kan ka circulation tigɛ bi ko drapeau bɛ ka jigin ou bien a bɛ ka yɛlɛ anw ko k'anw ye maliden ɲumanw ye ala k'an bɛɛ kunna diya k'an kɛ faso kanunaw ye basolo faso kanu kuma ka di ni ma toro e ma ye nɛgɛjuru waati tɛmɛna an kan Adamu Ture ani Awa Ture olu bɛ k'an lamɛn u bɛ k'an lajɛ nin waati in na Sotiba Ase la an ka foli b'u ye Madame Jayi Kumba Sise a bɛ k'an lamɛn Lafiyabugu an ka foli b'a ye nin waati in na nɛgɛjuru sira allo waati mara
Basolo yɛrɛ dɔnbali bɛ sira bɛɛ kan faso janfanla bɛ sira bɛɛ kan mɔgɔ bɛ nɛgɛjuru la allo an ce hɛrɛ dɔrɔn awa i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ tɔgɔ duman jamu duman Zeni Kamara Ɲambali Fusco Ɲambalikaw basi foyi t'u la i Kamara marahaba nse yɛlɛma hɔrɔnya a kalo jɔra awɔ kɛ an kɛra an yɛrɛ ta ye ka bɛn septembre kalo tile 22 ma kosɛbɛ aw bɛ ka labɛn jumɛn i b'a ye min fɔ a y'an hakili jigi dɛ an ka jamana tɔgɔ sɔrɔla cogo min na an bɛ k'a lamɛn vraiment a y'an hakili jigi fɛnba de la merci i ka baro ka di yɛrɛ de i ni ce ala ka faamuyaliko ɲuman d'an bɛɛ ma ami ami i ka bila kɔrɔ i kana bila bana ya rabi alaw min anba ala k'o duwawu minɛ i Kamara amin anba ala k'an kɛ faso kanubagaw ye amin k'an kɛ faso jɔlaw fɛnɛ amin nse anba jalo an bɛ banden n'a lamini fo Burulayi Kamara ka foli bɛ yan nɔ n'a ka denbaya balakaw ka foli bɛ yan Gelebala Dangasa Bankumana Kirina Samaya nin bɛɛ ye radio chaîne de kanubagaw ye 19/20 dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la allo assalamualaikum waalaikum salam samay ala kana fantan galfa nyangula amin ya rabbi jalo ni ko la be ko daka avec la bolo de kante nti nangenti jamfa ka borukati nti jarani ala ka ambeke jamana kanna amin ya rabbi nti doni gela sa me ko doni gela ko jamana kanu yere ala batu dodi ko sebe ka jamana ka jayi mina boro do fiye mamina terrorisme bina kuna bingali kala nunu o ye norme ne kana o sele ko na unanga sura sube nyona ndombaga do koma ko muso ba do ka muso ma kale bita faso kala fina bita fendo ke faso yi kapta faso kuma bo akuma bo ko a che kama ko me evita chodi taki faso kuma bo ite se marfati la muruti bolo fo ti bolo ako mon mari mi délire, je vais être utile pour mon pays. Est-ce que wallahi o hal ni beta sura suka fini nogo de ko Allahu be ko wa fini nogo ko mi to ke pour que fana kase ka nga perni ke faso ko Allah di yero ko ni mo bo su bo be mali kono de wallahi ama ban folo ko no be mali kono de ko jugu donc vraiment ngome do ngan témoignage de fille ni jaranye ko jugu ala vraiment ika boro kadi ko jugu merci beaucoup ma singo boro samara korodi ya fo wallahi na foriye ni fato ya fi lagalaga to ya fi ko dona ya fi ala me ban bela me ibe nyuma ta ka kolon fi don la nyuma mi nafa inti ijalo jeri nse kante merci kambe inshallah Buba Kante ka foli bɛ yan nɔ ni waati in na fo yan fo Lafiyabugu Saliya Kane b'o cogo la Badara Alu Traore aw bɛɛ foli nu yan Batumani Gaku i ka foli bɛ yan Batumani Senpara Dramani Mori i yɛrɛ ka foli bɛ yan ni nɔ a y'a barika radio chaîne de ye faso kanu ye ala bato dɔ ye a ma fili dɛ allo nsenu la lagare jumɛn lagare i tɔgɔ fɔ an ɲɛna sa Lafiya Sisogo katikaw bɛ di somɔgɔw bɛ i Sisogo ala merci ne dɔgɔnin i ni baraji Basolo mɔgɔ min ma se ka kɛ a faso fɛ yari o bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ wa e mɔgɔ ma se k'i faso kanu e bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ kanu wa nɔgɔ b'i dusukun na i tɛ se ka tilen ayi Buba Kante faso kanu ye ala bato dɔ ye allo nɛgɛsira y'a janfa ala k'an kɛ faso kanunaw ye ala k'an kɛ faso jɔbagaw ye n'i y'a kanu i bɛ baara k'a ye
dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo walekum salam somɔgɔw tɔgɔ duman jamu duman Asetu Tirera ka bɔ Buguwal. Asetu Tireta Tirera awɔ Bugubakaw bɛ cogo di nɔ baasi tɛ ala kan o diyara n ye Asetu Jalo an bɛ septembre kalo la Asetu an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛ fasoden ɲuman ye amina yarabi ami maa bɛ se ka Mali jɔ ala ka n'u bɛɛ lajɛlen jɔ allahumma amin yarabi ɲɛna ɲuman maa ma ala ka bɛɛ lajɛlen sabati Mali kɔnɔ amin ala ka faso Maliba jɔ ya amina yarabi ka jɔbaw jɔ yarabi ala ka yɛrɛ tigɛ mɛn baara la amina yarabi allahumma ka tini kɛnɛ laban ko ɲuman d'a ma allahumma amin yarabi an b'an ka président mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ o tulo b'i la nin waati in na ala ka kanu kɛ Mali yarabi allahumma ala ko duwawu bɛɛ minɛ k'an bɛ Buguba mɔgɔw bɛɛ fo Asetu i terira Basolo ala kana an kɛ faso jɔnfala ye yarabi ala k'an faso kanu don an na ala k'an kɛ faso jɔbaga ye bari n'i ye fɛn min kanu i bɛ se k'a labaara i bɛ se ka ɲuman k'a kɔnɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la allo salamualeykum Aja walekum salam émission ye Birama ye Alaji émission ala b'a dɔn min don tɔgɔ duman jamu duman Elhaji Mulayi Tarawele Yirimajɔ Elhaji Mulayi Tarawele Allemagne en dessin elle doit pouvoir soutenir que Allemagne ye an b'ale ko contact bɛ deux ans non le mal a besoin de moi alors émission min kɛ Mali dɔ maliden bɛ alors ko ta ka Modibo Keyita la ay n'an ka Mali jɔ walima on tɛ mo besoin de moi ouais vraiment alhamdulillah ala barika i ni faso kanu ala barika Mali ti bebi a ti bebi abada ala barika a ti bebi ala yɛrɛ min dilan i Jalo merci aussi Traoré courage Jalo merci k'an bɛ Falajɛni Yirimajɔkaw bɛɛ lajɛlen fo awɔ Basolo n'i taara diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la ni faso mako jɔr'i la n'a ye tabale gosi i mana kɛ fɛn o fɛn kɛbaga ye nafolo a kana dan miliyari ma dɛ mais faso ka di n'o bɛɛ ye faso denɲumanya ka di ni nin bɛɛ ye nka faso kanu de b'o se mɔgɔ ma mɔgɔ ye min faso kanu hali tɛ se k'i bɔkolo kanu bari i kɛra fisiriwale i faso ma ala kana an kɛ wale ɲuman dɔnbali ye an ye ninnu bɛɛ lajɛlen ko mɛn anw tile ma bɛn olu tile ma nka anw tile bɛnna armée Mali tile ma awɔ anw ma Modibo Keyita ye an y'a tɔgɔ mɛn ale tile bɛnna anw mɔkɛw n'anw mɔmusow n'anw baw dɔw tile ma anw garizɛgɛ jara anw ye général y'an ɲɛ la Musa Tarawele anw tile bɛnna ale tile kɔnɔna ma anw tile bɛnna ATT tile ma anw y'o vécu ka tila ka na Alifa Umaru Konare an y'o fana ye anw tile bɛnna Ibrahim Boubacar Keyita fana tile ma anw tile bɛnna Jɔnkuda tile ma bibi na anw tile bɛ colonel Assimi Goïta n'a ka cɛbalenw anw tile bɛnna olu fana tile ma an y'o fana ye anw bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye dɔɔni min fana ɲini maakɔrɔw fɛ ka fara an yɛrɛ ka dɔɔniyanin kan
an tile bɛnna minnu tile ma an bɛ se ka dɔɔni dantigɛ Maliko la an fɛnɛ bɛ se ka dɔɔni fɔ faso kanu la allo an ce awa somɔgɔw tɔɔrɔ t'u la tɔgɔ duman jamu duman awa Burulayi baasi tɛ yen baasi foyi tɛ awa maninka ye koyi alhamdulilayi awa i ka bi baro y'a cɛ ni yɛrɛ la a baro ala kali yɛrɛ la don i ni ce Burulayi faso kanu a ɲɔgɔn tɛ dugukolo kɔ kan walahi dugukolo yɛrɛ a kɔ n'a ɲɛ faso ko ɲɔgɔn t'a rɔ ala k'an kɛ faso kanubagaw ye e ma y'a kuntigi ma ko sallallahu alaihi wasallam kisi ni nɛɛma b'a ye o y'a gɛn ka taa ka bɔ faso rɔ ne kɛra walahi a y'a ɲini k'a ɲini ko fo ale kana sa a faso de la tellement que a faso kun ka d'a ye n'o ye Maka ye a faso kɛ da ye fo k'a kɛ da ye walahi e ma ye o de kosɔn ala ye diɲɛ yɛrɛ kuru yɛrɛ bɛɛ d'a ma faso kanu kosɔn a bɛ segin don min na faso kanu kama ka sebaya bɛɛ d'a ma a seginna don min ala yɛrɛ ka ɲɔnya kosɔn ala ye faso bɛɛ labila faso bɛɛ ka sɔn a ye walahi a ka faso kanu don kosɛbɛ a tila ka diɲɛ yɛrɛ kuru kɛra bɛɛ d'a ma alhamdulilayi faso kanu ye a kɛ ko ye o ye tan ye ala bi di ala k'an dɛmɛ faso kanu na amina ya rabbi amin mɔgɔ ni faso kanu n'a t'i kɔnɔ ala ka jigin i kɔnɔ amina ya rabbi amin an b'u ɲini ala fɛ ala k'o kɛ amina ya rabbi alaoumi ala bi ala ka hɛrɛ k'i ye merci bien Kamara ala k'i bolo mɛn ya baara la amina ya rabbi alaoumi i Kamara se k'i dɔwɛrɛ k'an bɛ Mandenka yi bɛɛ fo Basolo ni ye nɛgɛsira laban talen Basolo e maa y'i faso kanu faso b'a dɔn i ye faso denw b'a dɔn i ye wa ala b'a dɔn i ye bari ala ka saraka bɔ n'o bɛɛ ye ala k'an kɛ faso kanubagaw ye k'an kɛ an faso jɔbaaw ye an kana na n'a ten ka taa ten hali n'i ye yiri turu bilayi faso kanu ne ko kanu jumɛn ka di duniya in kɔnɔ ka faso kanu bɔ dɛ Basolo Basolo ni m'i faso kanu i tɛ se ka mɔnɛ bɔ i faso kɔnɔ n'i ma k'i faso fɛ i tɛ se hali ka ɲɛni kɛ faso kɔnɔna la i faso kɔnɔna a bɛ daminɛ i b'an ja i y'a fɔ cogo min a bɛ daminɛ du kɔnɔna de fɔlɔ la du faso jɔbaga bɛ dɔn kabi faso kɔnɔna la n'i taara ale ka wale ɲuman ka ca faso kɔnɔna la ka tɛmɛ duden tɔ bɛɛ kan maa min sera k'a faso dilan ka faso kanu k'a bɔ dugu dilan a bɛ k'i mina k'o dilan Basolo mun tɔɔrɔ ye bilen faso ko la ala k'an kɛ faso jɔbagaw ye Basolo furu dunu man kan bɛ ka bɔ dɛ awɔ ka bɛn ni septembre kalo in yɛrɛ kɔni maa minnu fana y'u kalo a kanu k'u b'u ka furu siri nin kalo barikalen kɔnɔna la ko ka diɲɛmɔgɔ wele olu kana kɛ olu seere ye ka da nin lahɔrɔma kalo in bonya kama ani yɛlɛma hɔrɔnya in kalo kama o ye Adama Sisoko kapitɛni Musa Amadu Karabɛnta ale ni Mariam Sisoko olu y'a kanu ka t'u tɛgɛ da nɛgɛ la mana la alamisa don ka t'u tɛgɛ da mana na alamisa don n'o bɛ bɛn septembre kalo tile 12 ma ko kelen bɛ ka diɲɛmɔgɔ wele sinji ni balimaw ni kabilaw bɛɛ ka bɔ ka na ka k'olu ka furu seere o ni ala ye dimanche jira na septembre kalo tile 15 min ye a tɔ ye sa
n'u ye silamɛ furusiri ye olu bɛ taa kɛ nka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ kɛ mayanbugu de kɔnɔna la madame Danbele Asanatu Mariku ale ye denbajalatigi an ka foli b'a ye yan nɔ Fili Sisoko i ka foli bɛ yan nɔ mayanbugu nin bɛɛ ye 19 sur 20 kanubagaw ye an bɛ dugawu k'aw ye ka segin ka dugawu ɲini aw yɛrɛ fɛ ni ka technicien waraba ka yamaruya ye Solimani Sanogo very good ya Rabbi ala k'an kɛ faso jɔbagaw ye ala ka faso kanu don an bɛɛ lajɛlen na ala k'an kɛ faso kanubagaw ye ala k'an kɛ faso dilanbagaw ye minnu b'a kunna nin waati na an bɛ dugawu k'u ye ala k'u se ala k'u fanga se ala ka jamana in basigi ala ka jamana bɔ bolo la hakɛto bɛ kuma kan sallallahu rasul Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci an ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio